aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye araba ye décembre kalo ale tile 7 san 2022 ni bi Mali ka kibaruyaw lase waati ye aw ma aw denkɛ balimakɛ Bakari Kulubali fɛ. An b'aw fo bi Mali sugandili la ka kɛ aw ka kunnafoni yɛrɛ lamɛn siraw ani a lajɛ siraw ye. Aw y'a bisimila bi Mali kibaruyaw kɛnɛ kan. Ama damna anw yɛrɛ fɛ an ka kati cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ taa Jako kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jako ayiwa jigila usine min bɛ yen ni a bɛ wele ko o Jako ayiwa n'a filɛ nin ye Jako sigida min bɛ yen ni a bɛ wele ko Tana ni jigila usine yɛrɛ bɛ yen nɔ kununko su nɛgɛ ɲɛ 20 waati ani nɛgɛ ɲɛ 21 furancɛ la i k'a dɔn tasuma kɔni wulila nin jigila usine na n'o ye o Jako o bɛ dilan usine min na Jako Tana ayiwa tasuma kɔni wulila a la i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa a jatigɛ o bonyana n'a masibaw ye o n'a ta bɛɛ lajɛlen an ka ayiwa ja ɲininaw n'o y'an ka kunnafoni ɲininaw ye olu bila k'u jɔ ka se a kɛnɛ kan an ye a ja minnu sɔrɔ i k'a dɔn a bɛ ka jeni waati min na an ka jɛ ne k'aw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Jako mara la an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'an ka ayiwa sigidaw kisi nin ka sara ni a ɲɔgɔnnaw ma. Jako mara la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni Yusufu Bacili ale taalen bila kaso la Bamakɔ kura n'o ye maison centrale d'arrêt ye awa i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ mɔgɔbati minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ye opérateur économique ye olu kɔni ye bɛnkan ta k'a fɔ ayiwa k'u na baarabila kɛ k'a daminɛ juma nata o la i k'a dɔn kunnafonidi sɛbɛn min bɛ yen ni a bɛ wele ko indicateur o de y'a jira k'a fɔ ko yanni ayiwa opérateur économique ka taa ayiwa ka baaraw bɛɛ jɔ ka taa baarabila la ayiwa k'u ka se ka a yira k'a fɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ mun de la Yusufu Bacili n'u ka ɲɛmaa ye mun na a minɛna ayiwa k'u kan k'o ɲɛfɔ maaw ye i k'a dɔn k'a fɔ yan'u ka taa awa grève la o tɛmɛnen kɔfɛ a minɛkun ye mun ye mun de la a taara kaso la awa indicateur de nouveau o sɛbɛnnikɛlaw ye nin kuma fɔ k'u ka yan'u ka taa grève la k'u ka u da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ o y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnn'a ma u kɔni bɛ ko in kɔni surugu bɛlɛ fɛn o fɛn ma bɔ a la u n'a da jamanadenw tulo kan. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa kununko kuluba décembre kalo tile 6 2022 ayiwa Farajɛrɛ Fanga mara ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goyita ale min ye jamana ɲɛmaa ye i k'a dɔn a ye ayiwa Jean Pierre Lacroix ni ale ye secrétaire général ka danga ye Nations Unies na a ye o bisimila wa maa kofɔlen a ɲɛsinnen don wulikajɔ ma bɛn ani lafiya bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na nin bisimilali kɛra kunun tarata décembre kalo tile 6 san 2022 kuluba ayiwa Jean Pierre Lacroix n'o ye secrétaire général bɛ ONU kunna o ka danga ye a ye a jira k'a fɔ ko o nalen kɔni don i k'a dɔn ka se ka ayiwa jateminɛw kɛ MINUSMA ale ka baaraw o kɔnɔna na i k'a dɔn a ɲinina conseil de sécurité a ɲini MINUSMA fɛ cogo min na ka se ka baaraw k'an ka jamana kɔnɔ ko nalen to o jateminɛw kɔni na ayiwa Jean Pierre Lacroix a ye nin natigɛliw kɛ ani ayiwa jamana ɲɛmaa Asimi Goyita u bilalen kɔrɔfɔ la waati min na a ye a jira k'a fɔ Jean Pierre Lacroix a ko k'a fɔ siga foyi t'a la ayiwa hakili falifalen min tɛmɛna ale ni jamana ɲɛmaa cɛ n'o ye Colonel Asimi Goyita ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye gɛlɛya minnu kɔni bɛ yen nɔ MINUSMA ale ka waati ko la n'o ye MINUSMA ka mandat ko k'u da donna o la ko de y'a to ayiwa nin taama in kɔni kɛra ka sabu kɛ jateminɛw ka kɛ fɛɛrɛ kuraw ka sigi sen kan ayiwa MINUSMA ale kundenna kow la i n'a fɔ ONU yɛrɛ bɛ a ta cogo min na ka ɲɛsin Mali ma i k'a dɔn k'a fɔ ko conseil de sécurité k'a y'o laɲini kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ye a jira k'a fɔ ayiwa Jean Pierre Lacroix ani Mali Farajɛrɛ Fanga ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goyita ye u ka nin hakili falifalen a ko k'a fɔ ni Ala sɔnna ayiwa ko nin bɛna kɛ sababu ye Nations Unies ma i k'a dɔn u ka se k'u ka dɛmɛ
ko ta ka ɲɛsin malidenw ma i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna Farajɛla fanga mara ɲɛmaw a ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma walasa bɛɛ ani kelenya ani faraɲɔgɔnkan min kɔni fɔra ni bolonɔ bila o sɛbɛn la Alizeri jamana kɔnɔna na o bɛ se ka sabati cogo min na a ko min bɛ tali kɛ lakana kibaruyaw la i k'a dɔn ni Ala sɔnna a ma k'u n'u da don o la kosɛbɛ o kɔlɔlɔ ninnu fana bɛ se ka kɛ min ye sigidadenw ma k'u da sera ninnu kɔni mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a ye a jira k'a fɔ MINUSMA i k'a dɔn k'a fɔ ko ale nana a na waati la ka d'a kan fɛɛrɛ minnu sigira sen kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a bɛ baara minnu n'an ka jamana kɔnɔna na u ka waati ko n'o y'u ka mandat ko ye Conseil de sécurité i k'a dɔn k'u kɔni sigilen don ka jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛsin Mali jamana ma an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka basigi Ala ka sabati anw ka jamana kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa sanga sɛbɛn tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka sɛbɛn kɔni bila sen kan ni maa fatura ka se ka t'i ka dugawu don o kɛ sɛbɛn kɔni ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko an ɲɛnabɔ o ma n'o ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Abulayi Diop ye ale kɔni taara ka taa ayiwa sangafo kɛ ayiwa sangafo in a bɛ kɛ sɛbɛnni de ye ayiwa gafe kɔnɔ ka tila k'i bolonɔ bila a la ayiwa i k'a dɔn o sangafo min kɛra a kɛra ka kɛɲɛ ni ayiwa i k'a dɔn Jiang Zemin ni o ye Chinois ka jamanatigi kɔrɔ ye ale fatuli i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa livre kɔnɔ ale taara ka taa sangafo kɔni kɛ ka sɛbɛnni kɛ jamana malidenw tɔgɔ la a ye a jira k'a fɔ ko ale kɔni dusukasilen don o b'a to ale bɛ nin sɛbɛn in kɛrɛfɛ bi tarata ayiwa décembre kalo tile 6 2022 nin bolonɔ bilara a sɛbɛn la ayiwa Chinois ka lasigiden ka so min bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ Bamakɔ a ko k'a fɔ ko a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin son excellence monsieur Jiang Zemin ni ale ye Chinois ka jamanatigi kɔrɔ ye i k'a dɔn ale min fatura arabadon novembre kalo tile 2022 a kɛra Shanghai o la gouvernement ani jamanadenw ko olu hakilina to kosɛbɛ ni jamana ɲɛma kofɔlen in na n'o ye Chinois ka jamanakuntigi kɔrɔ ye min fatura arabadon novembre kalo tile 2022 i k'a dɔn ko malidenw hakilina to a la kosɛbɛ a ka ko caman na ka d'a kan ko jɔyɔrɔ min tun b'a la i k'a dɔn k'a fɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ayiwa hakilina fila tun t'a la o ye Chinois olu ka ayiwa diɲɛlatigɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ani jɛ bɛ Chinois jamana ani jamana fɛn o fɛn ni ɲɔgɔn cɛ o jɛw bɛ se ka don ba mara ni k'u kologoriya a ye a jira k'a fɔ n'o ye Abulayi Diop ye ko ale dusukun kankanmilen don ayiwa ko jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye Colonel Asimi Goyita ye o min ye Farajɛla fanga mara ɲɛmaa ye wa jamana ɲɛmaa don ani gouvernement ka taa se maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani ale yɛrɛ tɔgɔ ayiwa k'u bɛɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin Chinois ka jamanakuntigi kɔrɔ ale fure ma ko Ala ka a dayɔrɔ suma wa k'a b'a ɲini masa in fɛ ko a ka bisimila ko ɲuman ta ka ɲɛsin a ma alijinɛ yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka Chinois ka jamanakuntigi kɔrɔ Ala ka a baarada nɔgɔya ye ayiwa aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ aw kulo garisɛgɛ kɛra min ye ɲɛw fana garisɛgɛ kɛra min ye bi Mali ka don kibaruyaw la o tun ye nin ye ayiwa bi araba décembre kalo tile 7 an ka foli bɛ aw ye wa an tɛ segin an tɛ ɲinɛ n'aw ye jaa ninnu sɔrɔ a ka kɛ jaa ninnu fɛ ka jaa ninnu yɛrɛ kɛ wa an mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati walasa an ka bi Mali ka kibaruyaw an k'u jabɔ an bɛ diɲɛ fan o fan an b'a da o kulo kan fɔ ayiwa bi Mali ka kunnafoni ninnu a bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen sanfɛ aw ni cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.